ti wo kan an ti fara ni bulu ko kan bi sigi to mo faye parti ma bulu ko ko ti no ti ala fiu parti odo ni kiri do fana ba do ko ni tala dasira kan ko ba mo musi aziz kirenu kane lolu kulto ni me do baka fu fenda donc a fo abe sira koro de ka ti kura fe bere de kura ka sa ka ti dine kura ke ni ay bana mi fo le sile sumana me akna ka bana fura dama so dine nyagamena me doni de ma nyagamena min sabo ko de ba nyagamena mais ako kambe ka kalanke bi ni téléphone bi bolo bi ko be je doniya songo fele ba be so téléphone men dani kaso balu ko kalam bi ko na tafsuru na ngo kalam abe balu ko kalam abe faransa ko na ya ka la te ka kalanke bana mi be ya be ko me abana ni fure me o de kanai ani amu fana be di ala boni no anye kuma fon la la fana kana si cɛ minnu ne galo kuma kɛra ka fɛ ye donc an yɛrɛ minnu bɛ yen ni ala ye dɛmɛ faamuya dɔɔni di an ma fo an ka sigilanw fana to yen ka bɔ ka dɛsɛ n'o tɛ balo bɛ diinɛ fɛn o fɛn na bi a si tɛ ala ko ye mais dɔ wɛrɛ tɛ dɔ fana de bɛ walekan dɔ bɛ ka min turu a kan ne ti arabu ye ne bɛ arabukan kalan tanibɔla b'a kalan alimami b'a kalan bon hali an yɛrɛ ka bamanankanw fɔcogo tɛ kelen ye o sikasukaw b'a fɔ ko i bɛ dagamu o tɛ wa e bɛ taa anw b'a fɔ ko e wele min do an ka faama mɔgɔ dɔw ko ten dɔw b'a fɔ ko e wɔɔrɔ min do dɔw b'a fɔ ko e wɔɔrɔ min do e bɛ taa e wele min do e wɔɔrɔ min do e wɔɔrɔ min do a bɛɛ ye bamanankan de ye bon arabukanw walikan mɔgɔ bɛ walikan kalan i ka kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma mais kana walikan kalan i ka bɔ ɲɔgɔn ye vraiment an bɛ dugawu kɛ a ye an jigi fara. Kumaw tagabolo ka ɲi hakili sigilen don mɔgɔ ye fɛn o fɛn dɔn i tɛ se ka k'a fɔ a ka kuma bɛ don mɔgɔ la an bɛ dugawu de kɛ si la ne de n'a ɲɔgɔnna cayara an denw na walahi ni saya nana an ma an b'a fɔ ala y'i cɛ mana an bɛ ala encouragé kosɛbɛ k'a jija ka tila k'a fɔ a ye a kana da misiri wajuli ma parce que ala bɛ dɔ sɔn kuma la mais a ka kuma tɛ don mɔgɔw la arajo ba dɔ bɛ yan comme arajo kutɔ i b'i yɛrɛ a la i bɛ to ka nin ka émission na. Ya faamu parce que diinɛ faamuya ni ye diinɛ faamuya kɛbaga sɔrɔ dɔrɔn kana to a ka tila i la a ka kuma bɛ don mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ sɔn hakili la a bɛ mɔgɔ fana bilasira n'an bɔra yen an bɛ dugawu kɛ an nana basumala turu jeli min na parce que ala yɛrɛ o de fɔ kɔrɔna na ko wala zikurullah akbar ala wele de ka bon bisimilahi rahmani rahim a ka kɔrɔ kuranna ye basumala turu min n'an b'a fɔ ale ka kɔrɔ ni kuranna ye munna Sulemana ye lettre sɔrɔ ka ci balakisa ma Sulemana ko cogo di innahu min Sulemana wa innahu bismillahi rahmani rahim o kuma Sulemana na alakira a jumɛn ka kɔrɔ kɔrɔna dira kira ma o kuma Sulemana ye bismillahi rahmani rahim fɔ o y'a sɔrɔ kɔrɔna ma di kira ma et puis ala tɔgɔ min fana don kafiriya t'a la silamɛya t'a la n'i kɛra kafiri ala bɛ rahmani d'i ma n'i kɛra silamɛ a bɛ rahmani d'i ma minnu bɛ kafiriya la ni ala y'u sɔn jɔn diɲɛ nɛmɛ na silamɛw tɛ o kumana bisimilahi rahmani rahim k'a wuli ala bɛ i sɔn hali n'a y'a sɔrɔ i t'a ka sira kan parce que a ye kafiriw sɔn diɲɛ nɛmɛ na olu t'a ka sira kan donc o de wolodira a fɔ ko kelen bɛ yen a bɛ adamaden ka fɛn bɔ tufaya la ni b'i ka ɲɔgɔn fɛ walima i b'i ka lahiya fɛ i b'a fɔ bisimilahi alahu akbar sikasukaw ye a wolodi de fɔ siyɛn miliyɔn 200 dɔɔni dɔrɔn de y'a jɛ miliyɔn 300 la. Bon, a kun ye k'an ka jamana basigi parce que ne ye tagabolo in ka mun kama batiri kɛlɛ gɛlɛyara ni sɔrɔbaw nana fɔ ala kɛrɛ ko ko n'i ma bɔ ko kɛlɛ bɔra kɛrɛ ko karisa bɛ min u k'o sara ko karisa bɛ min k'o sara a don ala kɛrɛ bɔra i tɛgɛ kɔrɔtɛ a ko ya hayu ya qayyum bi rahmatika astaghith a ye ala wele yɔrɔ min na dɔrɔn ala ye surasiw jigin o de la ala b'a fɔ ne kɔnɔna na ko ni ala ye aw dɛmɛ ni surasiw ye lam taraw
ni kɛlɛkɛcɛ dɔw d'aw ma an b'u ye dɛ o ye a tɔgɔ ye mɛlɛkɛw de jigira ka ala kira dɛmɛ kɛlɛ la mɛ o jigira waati jumɛn o jigira kira ka ala deli kɔfɛ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi sira t'a don hali ni maa naani ka da gosi kabako don an sigilen bɛ bani ka salon kɔnɔ ko na sini yɔrɔ an ma se ka yɔrɔ furubarani minnu furubarani minnu bɛ n'u b'a bɛnɛbɛnɛ ka a furu k'a bila an sigilen tora an taara ka salon kɔnɔ furubarani ko an karamɔgɔ olu ka furu bɔda la cɛrɛni hakili sigi de tɛ yen o kumana n'an ye ala deli hakili sigi de bɛ na a ma ɲɛ hayidara ko k'an ta min maa si hakili sigilen tɛ i b'i faga i t'a ko dɔn i ye mun kɛ i t'a dɔn wa kana a jate ko ɲɛci la dɛ dɔ de ɲɛ b'i la o b'i kɔ k'i toro de mun de b'an kisi a duwa layi dɔrɔn kilo ka da i la duwa ala b'a fɔ ka bɔnɛ min jigin aw kan foyi tɛ ala ka bɔnɛ in wele ka bɔ aw kan fo ala wele a dɔw filɛ k'a fɔ o dɔw de y'a saki bila a ye ni ala wele an b'aw jaabi a tila k'a fɔ kira y'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko a duwa o mun ko de b'a la ala bato zɛmɛ de ye duwawu ye an adamadenw bɛ yen an bɛ diɲɛ na sisan i kunkolo zɛmɛ ni joli dɔ tɔnna na i bɛ dérégler u b'a fɔ ko cerveau cɛnna bon cerveau min bi diinɛ na dugawu de y'o cerveau ye ni dugawu tɛ yen dɔrɔn diinɛ tɛ yen wa adamadenya lafiya fana tɛ yen donc o de ye an se yan an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu kɛra basuma tu a fɔ ko kelen barika de ala ka barika don an ka jamana na ala ka barika don jamanadenw na ala ka barika don an na ala ka hɛrɛ k'an n'a ye ala k'an n'a kunna ja ala k'an sago d'a ma ala ka barika don an ɲɛ na ala k'a don an kɔ la ka dugawu kɛ sotigi ye n'o ye misiritigi ye ani tantugula n b'o o de fɔ n ka sikaso sigi bɛɛ la ne de nana sikaso yan pour que silamɛw ka bɛn an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an fa ye kuma dɔ fɔ don dɔ ni dunanw bɛ na a b'a fɔ k'a ye fɛn dɔ kunbɛn ni dunanw nana a b'a fɔ k'a ye sigiyɔrɔ di faamaw ma ni dunanw taga kuma sera a b'a fɔ k'a ye ɲɛjugu bilasira n'i ye kuma in lajɛ dunan ye fɛn dɔ de hali ni ɲɛkisɛ 100 b'a la jatigi de b'a fɔ i sigi yan fɛ i ka so filɛ ɲɛgɛn filɛ selidaga filɛ dumuni filɛ donc a ɲɛ bɛ ko la ma a t'a jatigi ka yɔrɔ dɔn jatigi de b'a bilasira o la faama de don a bɛ sigi dilan min kan ou a bɛ da dilan min kan dɔ de b'o dilan d'a ye dɔ de bɛ dumuni tobi kana d'a ma o kuma faama don mais n'a bɛ taa dun n'a bɛ di kana dɔn a ye min ye a b'o fɔ ne bɔra sikaso cɛ sikasikaw tɛ dunanko ye aw taara sikaso o y'a kɛ tan o kuma dunan kelen ye nin bɛɛ dun ne nana ale de tigɛ na ne la ko cɛ min don wahabiya ko t'a la wahabiya ko t'a la ale de ko ala dɛmɛ i ka da dugukolo ka kuma an ne yɛrɛ bɛ jeliya ni maaya kɛ mɛ i tɛ se ka ne bɔ n ta kan a don an ye sikaso bɛɛ don ɲɔgɔn na 3 heures du matin y'a sɔrɔ an yɛrɛ taara yɔrɔ dɔw la ne tun yɔrɔ dɔn bilen parce que an ye kɔ dɔw tigɛ ka taa karamɔgɔ dɔw fɛ fo o kɔnɔ donc Konatɛ ka sikaso sɔrɔ ka sabati a kɔnɔ a sababu y'ale de ye misiri in baara bɛɛ don min na n b'a fɛ a ka continuer n'a ye i fa y'a bila yɔrɔ min na den ɲuman n'i fa ye bɔgɔso jɔ n'i fa taara i b'a kɛ simaso de ye o de ye fa ka dugawu jaabi ye alhamdulillah an y'an bolo da misiri la a bɛ cogo di tuma an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ ye an ka misiw to yen k'a fɔ an bɛna juma jigi ale de donc an bɛ dugawu kɛ ka hɛrɛ k'a n'a ye an fɔra cɛkɔrɔba min fana kɔ n'o de tun y'a bolo da misiri la ka bila ka dɔ jɔ a la an serila o kɔnɔ ka tɛmɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ o la an yɛrɛ balimakɛ min fana tun bɛ yan parce que sokɔnɔna bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ komi alimami ka bin wajulu de tun bɛ anw yɛrɛ de kan n'i bɔra ka dugu lajɛ sisan a ma mɛn bin falen kun mɛ a lajɛ musokɔrɔbaw bɛ min cɛkɔrɔbaw bɛ min an yɛrɛ kɔrɔkɛ ba min b'an ladi o bɛ yɔrɔ jumɛn donc n'i ye du in lajɛ dɔrɔn alimami ka wajulu bɛ yan de kan an ka hakili sɔrɔ dɔrɔn ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ diɲɛlatigɛ waati kunkurun de don a y'a fɔ cogo min na npogotigi dɔw tun bɛ furu san 400 san 400 n'i ye woro bɔ o nɔfɛ a bɛ fɔ k'a ma se furu ma ko den don sanji 400 bi duuru sanji wɔɔrɔ sɔrɔla ka dɔgɔ n dɔ ma bɛ arajo kutɔ an ye communiqué sɛbɛn ka taa ko dɔ fatura k'a si ye san 100 ni 20 olu minnu bɛ communiqué kalan u b'a fɔ k'u ko ko 100 ni 20 u bɛ k'u ko fara a kan ko gɛlɛyara mais ni mɔgɔ min kɛra ala fɛ
ikasegoni kelen akafsa samba kelen ni ala ko ɲɛɲini ka ala ko dɔn ka kɛ ala mɔgɔ ye hali n'i dana segoni kelen ma i si kɔnɔ i ka fisa samba kelen balolaw ye mana ala ye an kunna diya de an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala ka n'aw kunna diya an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala qadri rabbika fi allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala qadri ilayka bihi allahumma salli ala sayyidina muhammadin hatta qadrihi wa miqdarihi al-azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'al الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك اعلى درجات وتبلغنا بها اقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياه وبعد الممات وتغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي وللمؤمنين والمؤمنات ولا تنقصون منا الا تبارك صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.